Kunnafoniw la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ halisa constitution nouvelle constitution la a bɛ fɔ ma ko acte 4 jamana président ale yɛrɛ ka hokumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ hakilina minnu kɔni carila mun bɛ tali kɛ nouvelle conditionnalité o kuma kɔni o fɔla ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ anw ka jamana ɲɛmaa yaasa a ka se ka kɛ candidat élection présidentielle la o fɔ ka taa ye k'a fɔ nationalité fila tɛ a bolo nationalité kelen dɔrɔn o ka bɔ yen nɔ ni a b'a ka dépôt de candidature fana kɛ o ka taa sɔrɔ la si bɛ daminɛ san 35 ka taa bila san 75 la i b'a ye k'a fɔ fana maa mun don a ka kɛ maa ye mun fana a pɛrɛlen don ka se ka baaraw kɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ a ka bilan médical la o fana o bɛ déposer ka jira k'a fɔ ko a ka kɛnɛ a nin na mun bɛ tali kɛ jamana fana a bɛ fɔ ma ko kalafili a premier tour ka taa se deuxième tour fana ma jamana ɲɛmaasigi k'i b'a ye k'a fɔ wa dɔgɔkun 3 o de kɔni o bɛna don o ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ye k'a fɔ fɔlɔ la constitution fɔlɔ tun bɛ ka mun fɔ k'o bɛ tali kɛ dɔgɔkun 2 la article 48 yɛrɛ a kumala o kan a bɛ fɔ ma ko jamana ɲɛmaa ka a diyagoya a kan mun bɛ tali kɛ wa parlement o yɛrɛ ɲɛkɔrɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko jamana san kɔnɔ baara minnu bɛ kɛ ka se ka jɔ jamanadenw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ o ye i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ fɔ ma ko rapport annuel ka se ka o ɲɛfɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ kalo 6 fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma ko premier trimestre o baaraw bɛna bila o hukumu kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ san yɛrɛ kɔnɔ a na kɛ ko 2 o kɔni kɛ ni a fɔlen bɛ cogo min na article 61 a ye sinsin o kan mun bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ fana kɔnɔna la fɔ ma ko nomination ka se ka maa dɔw bila jɔyɔrɔw la olu baaraw fana o bɛɛ kɛ ka taa sɔrɔ la a dɔnniya ani a seko ni a dɔnko o bɛɛ kɛ a tigi la k'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nomination kumaw la olu fana bɛna sigi sen kan k'a jira k'a fɔ a dɔnniya n'a a seko o ka kɛ a tigi fana la k'i b'a ye k'a fɔ nomination ninnu fana o bɛ kɛ ka taa sɔrɔ la ko sɛgɛsɛgɛli dɔ olu fana kɛla k'a jira k'a fɔ a baara bɛna kalifa maa mun na a fana a kɔni ni a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a sigilen don jamana fana a ka baara olu de kan article 67 article alinéa 3 o kuma la o kan jamana ɲɛmaa k'i b'a ye k'a fɔ ale kɔni a bɛ fɔ ma ko inamovible ka jira k'a fɔ n'i bɛ fanga la ko wulikajɔ ka kɛ k'i ka fanga jɔ k'i b'a ye k'a fɔ o baara minnu kɔni olu minnu tun bɛ kɛ a ye fɔlɔ ko fu bɛna siri o la ka jira k'a fɔ ni a bɛ fanga la ko a bɛ se ka wuli kuma bɛɛ lajɛlen la ni kɔlɔsiliw kɛla an ka jamana parlement fɛ ko o bɛ se ka wulikajɔ kɛ a fɔ ma ko haute trahison ka jamana janfa kojugu la o bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ jigi ka bɔ fanga la ka sɔrɔ a ka mandat yɛrɛ o ma se fɔlɔ article 73 a kuma la o kan